Horonya jabrani swantibawu mali kono mali kokan fuli ani tani ni watina ambi ake kanyeshi au brajile mam kirawni nabi mawcin taba sudna shakmar sidu kulubali bilbilina kadimaya ni watina ambi brajile fuka ube kunymandon brajile ka bismillah anga bi taratadu bomenanga kunafuni keneka anglina slamaya kaluworona kle mugana bisamba kle kemenani binani flakira ka hijra sanjache ulam ukle fana ben février kalo kle saba masamba fla ani samwan kle ni ala sonanga bi kunafuni kuma wobna kuma ikmadin islamia kuna kunafuni kan katasi jamana kuna kunafuni hakaja jamana ko kan kunafuni fana brajile bi yanno ayo bismillah o kunafuni no keneka son amina minuta awye kelengele tene shufe ka duguje taratala mini o bena islamia kolworona klita ani shiri masamba kle kemenani binani flakira ka hijra sanjache ulam ufana bena février kalo kle folo masamba fla ani samgani kle wajulu shu belebele o nyinamela quartier malila mini abaro brajile latimena bunya ani karama kono ka keni lako gelon yesa belebele sidna shakmar sidu kulubali faruku ale yere mase kene soro nga ado akera wasaku bay femye bilbilen yere ka gulukansigi Mohamed Shakmar Kulubali ale kene noro yanni aka hadarai akam ala suna maba chamatum bora fantan annan brajile fe kanani wajulu kene shiriya abuyani ahromu brajile kosom Mohamed Shakmar Kulubali kumamnani ale yere fana ye kene sorosa akumela salamo feni bunyani karama ye ukofe al-murshidunawni o ikmadin islamia blasral kelaw yesa ulu ka krofo brajile tmelen ko fe kuma labawni do labon brajile sigla Mohamed Shakmar ma are mi tomotomo bilbile no fe kelengile aye ulasi islamo ma akeninka akoni kera wasako ba ani dine kungorota ko bay baw Mohamed Shakmar sidu Kulubali ale fana minni ale sigla afa sigyorla aye fenfo islamo ye mashima mininga ko min farabaw aye doni soli asungoro o jumashna yugo ale fana tumbe o keninka ani jamunu na ka boyino anga jeka anyamada o kuma bofe quartier mali sigidai bunyani karamani horoma chama soro waskate min fanana kene sigilen kofe do jabi na barka ubina yi bawo ni wajulu kene kera kene bilibili ni kene horomale mbay dobi fara a horoma na bunyaw kan na nyinamaya ba sebe fana yira aka tene ka ben islamaya kalo worona klitan ani shigi san bakele kemena ni binani flakira ka hijra sanjatila o mi fana bena février kalo kli folo yere ma san baflani san mugani kile tene do kalan temelen kofe silamaya duba kono bako jikorone herema kono nere koro wajulu kene bilibile sigila quartier malila mini abaro brajile la temena bunyani karama kono kakeni lako gwelewni darlaw ye bilibile sidna Shakmar Sidu Kulubali Faruku ale yerema sika kene la soro nga fuy matien mabi duno kolonsi duno minugo kama aya tienta ba munu lamini alanya siranyani limaniya ye ni ulu yeru duru la dine inkoro Mohamed Shakmar Kulubali ale wajulu kene dafa teku ni akai hadarai san Mohamed Shakmar ka kene la soro Ustaz Mukhtar Berteni Imam Abdullahi Dumya ulu di dona kene kono folo bara kun folo ka soro ka damine ha o bara to sena noro tigi de noro ye kene soro Mohamed Shakmar Faruku yeli wajulu kene kan kabako ba nga Mohamed fana yeli wajulu kene kan we kabako fana farale kabako kan kokura mumna ni Mohamed Shakmar ye kene soro silamo ya kumbe ni sojani farfoni ye ka sabuke dugukulu sanfɛ ale fana ta ɲɔgɔnna ma di cɛ ma k'a to nin si hakɛ la ka ye wajulu kɛnɛ kan k'i fa jɔyɔrɔ fa silamɛw ma dan sɔrɔ o la a bisimilalen kɔfɛ musudunaw ni o ye ikmadin islamia bilasiralikɛlaw ye olu tɛmɛna ka ɲɛbila foliw kɛ jama na ka sɔrɔ ka kumaw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kumakan laban ni dugawu laban k'o sigi golokansigi ma Mohamed Shakmar a yɛrɛ sigila a fa sigi nɔ na sigiyɔrɔ wasalen ni sigiyɔrɔ barikama ni dɔnni sigiyɔrɔ ka kuma ala ka jɔnw fɛ ni daranɛn walawalali ye min ni mati ma ɲininga ko mun fɔra bawo a ye dɔnni soli a sun kɔrɔ mala tamanini ka hochita ni damali toroma limu kera farala kirfe ka hola ga yinela yoroma jana ala la yarbi ala ma yoroma jana yorola ku fe ama sisini siti ala fama tukoy
lem ya daminɛ n'a b'a laban danfɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ka balo masa min ka sebaya bolo kɔnɔ muru an si sɛnɛla tɔgɔ ye kɔfɛ an bɛ kisi ni nɛɛma ɲini ala fɛ ka jidi ahmad al-bashiru kan a n'a sodugaw n'a nafɛtuba ɲuman kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kɔfɛ muru an tɛ janya ni kuma ye an karamɔgɔw y'a bɛɛ fɔ k'a ban n'ala sɔnna an bɛ ala tato ka ala barikada ala min sɔnna k'an sigi ni bonyaba in kɛnɛ kan n'o ye hinɛlase kɛnɛ min dabɔra k'a kɛ ka cɛkɔrɔba ye min ye bukadɛri karota ye min kala a karamɔgɔ fɛ sabu an karamɔgɔ bibi na ale de dɔ don ka ɲɛma ye ale de ye exemplaire ye misɛlaw b'a ta ni ale de n'i y'a ta k'a lajɛ ale de b'a ka mɔbilibaw kɔnɔ ka tɔgɔma tile la mun kosɔn ka taa a bangebaga ka t'o kaburu yajura a m'a dabɔ foyi kama fo misɛlaya ɲuman yirali anw kɔmaw ye ni anw y'a faamuya o de ka ɲi anw ma ka dɔdenya muru i ma kɛ dɔden i pɛridi lajɛ lara sabu n'i ko k'i ya diɲɛ sɔrɔ f'i ka kɛ dɔden muru o tɔgɔ kelen don i tɛ se ka lara sɔrɔ f'i ka kɛ dɔden ala kira ko nɛɛma ni kisi b'a ye aljannatu tahta aqdamil ummahat o muru ko aljinɛ bɛ an bangebagaw de senkɔrɔ n'a fɔra a b'u senkɔrɔ u k'u sen ta i k'a lajɛ a tɛ sɔrɔ ten i k'i ma jugu ye k'i sulu ye u y'a f'i ye cogo o cogo i k'a kɛ ten muru o de b'a to an bɛ alijinɛ sɔrɔ n'ala sɔnna an bɛ hinɛ lase sigi la madu a y'a to an ka sira saya ɲɛ a y'a to an ka sira dɔ ɲɛ don min n'an bɛ sigi ka taa ale ala ma ni ala b'o fɔ kuranɛ kɔnɔ a y'a ta k'a lajɛ a y'a laban jiginna kuranɛ kɔnɔ kira kan o de ye ala ko kuranɛ kɔnɔ wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah ko a ye sira dɔ ɲɛ don min n'a bɛ sigi ka taa ale ala ma mori o kan ka sira o don ɲɛ e alimami e min bɛ seli mɔgɔ ye misiri kɔnɔ mɛ i b'i den ka sonyɛni kɛ i b'i den ka jɛnɛya kɛ ala ko ko kana fɛn mun kɛ e b'i den k'o kɛ kɛrɛfɛ i ka sira don ɲɛ don min i bɛ sigi ka taa ale ala ma i k'i jija i bɛ jogojuguya mun na i k'o dabila k'a fɔ ko don dɔ la i bɛna siri ka t'i di ala ma k'i bila i kini kɛnɛ kan i ka kaburu so kɔnɔ ka biriki bala min ni diɲɛ cɛ o ye don ye don min i n'i ka sunguruba bɛ fara a b'i to yen k'i kɔjala bila ka taa i bɛ t'i da i ka kaburu kɔnɔ i kelen ani ala kelen moro k'an ka sira don ye don min n'an bɛ sigi ka taa ale ala ma a k'a dɔn boliyɔrɔ tɛ saya ɲɛ ala b'a fɛ kuranɛ kɔnɔ قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم umoro ko abuga police yamye akado abuga ge wa beta soronye wallahi mina kisa do faye nukuye chedori aywa dondola masa Sulemana ku sigiledo aywa ani melekal mautu mi barola melekal mautu ku mga kamilin dolaje wala ko fe ye masa Sulemana nyinga ko ni chenye joni masa Sulemana afo o melekal mautu do wa ko ika wati sumala ka ko kay fegi nimne ako masa Sulemana ka fienso dalema ka le fika bolga bo we jamana na kata jamana worela masa Sulemana fienso dama atarabla fo end o yiri sudo kan o yoro be atara melekal mautu suranye ya nimne mulo boli yoro te sanye
e bɛ bɔ yɔrɔ dɔ la ka sina ko n'i to yan nɔ ko saya bɛna sɔrɔ yan nɔ i bɛ taa yɔrɔ dɔ la i bɛ taa sɔrɔ yen o la Modibo an tɛ jan ni kuma ye an karamɔgɔ de dɔgɔdenw ka alimami ale de kɛra maa fɔlɔ min ye jeli organiser mun kosɔn ka hinɛ a bangebaga filaw ye ale fɔlɔ la kɛ a m'a mɛn maa si da ko maa min y'o kɛ a bɛ se ka misi faga walima ka fɛn wɛrɛ kɛ ka wariw di mun kosɔn ka kɛ hinɛ ka sigi foro ma mais an karamɔgɔ ale de ye jeli organiser. Mohamed Cheikhumar ka nin bilasiralikan sanumani ni duwawu kologɛlɛn ninnu kɔfɛ maa caman ye layiru ta ka fara Ikumadin Silamiya jɛdenw kan an ka jɛ ka tiɲɛ dɛmɛ ɲɔgɔn fɛ duwawu labanw ka sɔrɔ ka kɛ ka kɛnɛ datugu. Mohamed Cheikhumar ka sɔrɔ ka sira ɲini silamɛ jama fɛ u y'a bilasira ni bonya ni karama ye ani nisɔndiya bawo a nana Ala ka yamaru ɲɛnafin bɔ u la. Alhamdulillah an b'a deli Ala fɛ belebele in n'a tiɲɛ tabɔ bɛɛ lajɛlen Ala ka an ɲɛ mɛn u bɛɛ lajɛlen na hali sisan an n'a to jamana kɔnɔna kunnafoniw kɔnɔ an ka faranjɛla fanga wasabilo ni u ye CNT dala surunyana a ma ɲɛma ni u ye Maliki Jaw ye ale ye Alimaɲi lasigiden min bɛ an ka jamana kɔnɔ fo ka taa se Moritani lasigiden ma ale ye olu bisimila lasigiden ninnu bɛɛ lajɛlen ka kɔrɔfɔw tun bɛ ka boli Mali ni u ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ baaraɲɔgɔnyaw kan politikiko nasira fɛ fo ka taa se lakana ani fasow bɛɛ lajɛlen yiriwali ma ja minnu ni u sɔrɔla ka bɔ olu ka sigi la an ka jɛ ka an ɲɛmada o kumabaw fana fɛ. Mali terijɛkulu u bɛɛ lajɛlen bɛ wulikajɔ ni cɛsiriw la ani u bɛɛ fari fonilen hali sisan u bɛ an ka faranjɛla fanga jamana ɲɛmaaw kɔkɔrɔma don u ka baaraw latɛmɛ ko ɲuman na. Nin ye an ka faranjɛla fanga wasabilo ni o ye CNT ɲɛmaa kɛlen ka Moritani ale lasigiden bisimila ka taa se Alimaɲi fana ta ma minnu ka hakilina fɛlɛnfɛlɛw senfɛ ni an ka wasabilo ɲɛmaa ye u kumana an ka politikiko gɛlɛyaw kan ka taa se lakanako ma fo ka taa se faso yɛrɛ yiriwali ma. Ni lasigiden kelen o kelen ka kuma na u y'a jira k'a fɔ u ka jamana bi ka fɛlɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan hali sisan munna ka se baara ɲɔgɔnyaw kurakuraya u ni Mali cɛ dɛmɛɲɔgɔnya sira fɛ. Amadu Ould Amadu ale min ye Moritani lasigiden an ka jamana kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko a ka kan olu kana u ka dɛmɛ yira faso Mali la i jango ni faranjɛla fanga in hukumu kɔnɔna na wa ni Ala sɔnna u bɛna baara caman latɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ sariyako nasiraw fɛ i jango ka taa se sira caman ma. Dietrich Fritz Reinhold Pohl ale min ye Alimaɲi lasigiden an ka jamana kɔnɔ a ko komi bɛɛ b'a dɔn cogo min na k'a fɔ Mali ni Alimaɲi ni ɲɔgɔn cɛ baara ɲɔgɔnyaw bila ko tɛ a bɛ waati jan bɔ wa a tɛna dan sisan ma Alimaɲi na to Mali kɛrɛfɛ dɛmɛɲɔgɔnya sira fɛ sanga ani waati u kokɔrɔma don u ka baaraw la. A ka kɔrɔfɔ la a y'a yira hali sisan ani faranjɛla fanga wasabilo ɲɛma u kumana ni jamana in fila bɛɛ lajɛlen ka baara ɲɔgɔnya baw kan i n'a fɔ jamanaw yɛrɛ ka yiriwali lakanako ani politikiko ka taa se sira kelen kelen bɛɛ ma ka hakilila jigin k'a fɔ ni maa ba fila in bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn ye an ka wasabilo ɲɛmaa na u bɛɛ y'a jira k'u bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara u kunbɛ cogo la an ka wasabilo ɲɛmaa fɛ wa ni Ala sɔnna baara ɲɔgɔnya kuraw de bɛ nin ɲɔgɔn ye ninnu kɔfɛ. Hali sisan an na tɛmɛ ni Ikumadin Silamiya kunkanko kibaru ye ziyaraba Umukoni 1442-2021 Ala sɔnna min ni a baaraw ninnu dora Bamako dugukolo sanfɛ ya kabini février i n'a fɔ janvier kalo tile 9 san 2021 ni Ikumadin Silamiya section bɛɛ lajɛlen ka kaburudon sanu ye Bamako n'a lamunu bɛɛ lajɛlen na ni u ye section 7 fo ka taa se jolidi belebele o kɛra Silamɛya duba kɔnɔ Sabalibugu yɛrɛ kaburudon filanan ka kɛ pasi Ala sɔnna jumadon min ni o bɛnna Silamɛya kalo 6nan o tile 15 ma san 1442 kira ka hijira san jate o la o min fana bɛnna janvier kalo tile 29 ma ziyara wajulu kɛnɛ a sigila Bako Jikɔrɔni Ndolanci kɛnɛba sanfɛ min ni maa caman tun bɔra Mali kɔnɔ ani Maliko kan munna ka se ka na ni kɛnɛ in seereya a bonya ni a hɔrɔmaw kosɔn kiraw ni nabiɲumanw tiɲɛtaba Seydina Cheikh Umar Seydou Kulibali Faruku tuma min na ni ale yɛrɛ ye kɛnɛ sɔrɔ sa a bisimilala silamɛw fɛ bonya ani karama kɔnɔ ka aw hakilila jigin k'a fɔ ziyaraba Umukoni 1442-2021 Ala sɔnna Ikumadin Silamiya jɛdenw u bɔra hali Mali kɔkan jamanaw bɛɛ lajɛlen la ka se kana nin kɛnɛ belebele in kana an ɲɛnamaya a kɛnɛ kan belebele a sigilen kɔfɛ kira sigiyɔrɔ la sigiyɔrɔ barikamalen ni sigiyɔrɔ wasalen Ala sɔnna belebele a ye kɔrɔfɔ ta hali sisan a kɛnɛ in kan a ye yirido jɛngɛ ka bɔ an badenw ni ziyara yɛrɛ bonya ni a hɔrɔmaw cɛ an ka jɛ hali sisan ka belebele in ka o kɔrɔfɔ dɔw lamɛn. Kira ka baaraw daminɛna ni ziyara ye wa labanna n'a ye o ye tiɲɛ ye dɛrɛ
anana fa kaburu ziyara ka sɔrɔ a tɛ tɛmɛ san 6 hakɛ kan muru kɔfɛ kiraya yɛrɛ kɔnɔ kira nana ba kaburu la i ya ulumuddin kɔnɔna lajɛ ani kitabu caman faruku ka sɛbɛnnin tɛ kira bɛna ba kaburu la don gale min na u ko karafe min tugura kɔ ka na a ka ca so 1000 minnu kɛra délégation ye ka tugu kira nɔfɛ ka n'a ba kaburu la muru kira nana sigi a ba kaburu kunna u k'o don kira kasira k'a gɛlɛya fo maa o maa b'a nɔfɛ a bɛɛ kasira kira nɔfɛ o don kitabu y'a sɛbɛn k'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ a ma ye kasi la fiyewu min gɛlɛyara n'a kuntala janyana ka tɛmɛ don kan don min na a nana ba kaburu ziyara o don la k'a ye kasi kɛ yen o gɛlɛya n'o kuntala janya ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ ko Muhamadu m'a ɲɔgɔn kɛ sallallahu alaihi wasallam muru hinɛ kama bonya kama ka ɲɛsin ba in kaburu muru o kitabu kelenw b'a fɔ o kɔfɛ kira ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ k'a ma ye fiyewu a sen sabarama k'a bɛ tɛmɛ a ba kaburu la hali n'a tɛ taa kaburu ziyara muru a tɛmɛtɔ dɔrɔn ba kaburu bɛ furancɛ min na n'a bɛ tɛmɛ yen fɛ sabara min b'a sen na a b'o bɔ a bɛ yɛlɛnka fɛn min kan a b'i cun ka taama sen na wolo a taamatɔ a sen la fo k'a bɔ a bɔ a ye kɔfolo kɔnɔ u y'a ɲininka ko nin kɔrɔ ye mun ye a ko ne ba kaburu de bɛ nin kɔfolo kɔnɔ yan maa kanu sen sabarama ka tɛmɛ n ba kaburu la o de kama min jigi ka bɔ yɛlɛnka fɛn kan ka sabara bɔ n sen na fo n ka bɔ n ba kaburu kɛrɛfɛ Mustafa sallallahu alaihi wasallam Ulamuro kaburu ziyara te kura ye dɛ o de la kitabu bɛɛ bɛnna kan an ka fi ko kitabu bɛɛ jara n'a ye kaburu bɛɛ ziyarali bi bɛn hali kafiri kaburu ka taa ziyara o bi bɛn i tɛ dugawu de k'a ye i tɛ hinɛ ɲini a ye mɛ ka taa miiri ka taasi saya la lahara la ni kaburu ni kafiri kaburu yeli ye k'o bi bɛn kalima faamu ka taa kafiri kaburu lajɛ muru ka taa ziyara de ka taa bɔ a ye kafiriya kama i ti dugawu k'a ye i ti ala wele a ye mɛ ka taa lajɛ miiri ni taasi ni waju kama e yɛrɛ ye o bɛ bɛn kalima faamu muru o bɛ bɛn dɛ o la kaburu ziyara ti ko kura ye kira y'a fɔ a ka hadisa jɛlen la Sayyidina Ali de bɛ hadisa in riwaya kɛ a ko kuntu nahaytukum an ziyarati al-qubur fazuruha fa innaha tuzakirukum al-akhirah a ko ne Muhamadu de kun ye aw bali kaburu ziyarali la gale ne de kun ye aw bali kaburu ziyarali la muru kuma wɛrɛ bi o kɔfɛ ka da mun kan parce que aw kun t'a kɛcogo ɲuman dɔn a bɛ kɛ cogo min na a ti o dɔn wa a b'a kɛ cogo min o t'a kɛ cogo ye o de kama mun y'a b'a la nka kɛcogo ɲuman dɔnnen kɔfɛ kaburu ziyara yɛrɛ kɛcogo dɔnnen ani aw sabatilen kɔfɛ kɛcogo ɲuman kan a ye taa kaburu ziyara ka tila k'a fara kan fa innaha tuzakirukum al-akhirati a ko a k'a dɔn kaburu ziyara min filɛ nin ko nafaba b'a la o belebele dɔ ye a b'a aw miiri lahara o tuma na kira ye kaburu ziyara a ye yamaruli kɛ n'a ye a tilala ka nafaw fɔ n'an y'a kɛ an bɛ min sɔrɔ a la a bɛ tɛmɛ o kan mun y'a da y'o ye dɛ o tuma na kaburu ziyarali fɛn kanu ni n ba don silamɛya dɔnniba bɛɛ bɛnna min kan muru fɛn kanu ni n ba don silamɛ bɛɛ kan ka min kɛ a tɛ diyagoya i kan n'i m'a kɛ k'i bɔra silamɛya la mɛ n'i m'a kɛ bonya min bɛ sɔrɔ a kɛli la bonyaba taara k'i dan bonyaba taara k'i dan wa cɛ ni muso denmisɛn ni maakɔrɔba bɛɛ dama ka kan kaburu ziyarali la a bɛɛ dama ka kan la. Alhamdulillah hali sisan an na foli kurakuraya ka ɲɛsin belebele in ma jamana kɔnɔna kunnafoniw na cakɛda min ni o ka baaraw ɲɛsinnen don jolicibana ɲɛɲinini ni a kɛlɛli ma o ɲɛmayaso fana ye u ka lajɛrɛ siɲɛ 19 baaraw sigi sen kan ka se ka kuma san tɛmɛlen baara bolodaliw minnu ɲɛna u bolo ani minnu ma ɲɛ
nga nisɔndiyaba o sɔrɔla u ka kɔrɔfɔw la a yirala k'a fɔ u ka baara kɛlenw na santimɛlenw na kɛmɛ sara n'i y'a ta k'a lajɛ u ye tilancɛ tɛmɛ min ni o tilenna u bolo hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya dɔɔni fana bi u kan an ye u jatɔw fana fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɛmada olu fana fɛ. Santiri min ka baara ɲɛsinnen don sɛgɛsɛgɛli ani jolici bana kɛlɛli ma olu y'u ka maaɲɛma lajɛ ta ko 19nan baaraw sigi sen kan min fanba bɛɛ lajɛlen bolila salongo baarakɛlenw kan ka se k'a lajɛ baara minnu ɲɛna u bolo ani min ma se ka kɛ a kɛnɛ kan u y'u ka nisɔndiya yira baw u ka baarakɛlenw na kɛmɛ sarala 98 de kɛra. Ɲinini de bolo dalen don a bana in kan o ɲinini bolo dalen don bana kan an ye protocole de recherche 3 o de exécuté o baaraw bolodara protocole de recherche 4 wɛrɛ fana bɛ yen an bɛna o boloda n'Ala sɔnna 2021 kɔnɔna in na o bɔlen kɔ a la centre in a ye baaraba wɛrɛw kɛ ka bana in na kodɔn o baara in kɛra radio la a kɛra télévision na a kɛra réseaux sociaux la i b'a fɔ ko WhatsApp ani Facebook ninnu ani Twitter ninnu kan. Donc vraiment nin de baara mun bolo dalen ka fara fana formation an ka mɔgɔw taara formation baw la France. Gɛlɛya mun b'an kan o ye de aw y'a ye comme kuma mun fɔra sisan san o san centre in a bɛ mɔgɔ 1000 ɲɔgɔnna de bɛ fara a jama kan a banabaatɔw kan o ye san o san. Donc o hukumu kɔnɔna na an bɛ yɔrɔ min sisan n'i y'a jateminɛ banabaatɔ dama min lakodɔnnen don nin centre in fɛ a ka ca ni banabaatɔ 13,000 ɲɔgɔn ye. Donc o banabaatɔ 13,000 n'a fɔra crise ka hali damadɔw minɛ olu la tile kɔnɔ olu place t'an bolo yan. Donc centre in a bɛ fɔ de ma ko a capacité d'accueil a jɔra tuma min ani sisan jama bɛ ka caya capacité d'accueil o dɔgɔyara kojugu. O tɛmɛlen kɔ a la baara caman bɛ yen ni a bɛ musakabaw demande i b'a fɔ communication in wari bɛ don a la fura minnu bɛ san ka di ni banabaatɔ ninnu ma. K'aw hakilila jigi k'a fɔ nin santiri in yɛrɛ baaraw bilala sen kan desanburu kalo tile 22 san 2008 waatiw la a dabɔkun ye ka se ka kunnafoniyaw di jolici bana kan k'a banabaatɔw tɔbɔtɔ u bɛ se ka u ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ ni bana in ye cogo min na k'a sɔrɔ a ma dansigi u ka ɲɛnamaya la. Lajɛbaw ni de bɛ kɛ sababu ye an bɛ Mali kɔkan kunnafoniyaw lase aw ma an ka jɛ k'an ɲɛmada o Juma Sinayogo ka ja sɔrɔlenw fɛ ka bɛn ni bi ye. Gambi jamana ɲɛma ni o ye Monsieur Baro ye a si bɛ san 55 la bi a y'a yira k'a fɔ a ka fɛlɛtɔ ni o ye Parti national des peuples ye dakuruɲɛ kelen NPP ko a sen bɛna don desanburu kalo nata jamana ɲɛma kalafili o kɔni na. Ni ye Monsieur Baro yɛrɛ ta k'a lajɛ a bi Gambi jamana kunna kabini janvier kalo san 2017 ale waatiw la wa hali n'a ma yira k'a fɔ directement ko ale yɛrɛ bina kɛ cɛbɔ ye a kɔni y'a yira k'a fɔ a ka fɛlɛtɔn o bi kɛ cɛbɔ ye kalafili senfɛ jamana ɲɛma kalafili don desanburu kalo tile 4 nata san 2021. Ni ye NPP fɛlɛtɔn ta k'a lajɛ a sigira sen kan kabini desanburu kalo san 2019 nka nin waati in de la a bɛ ka baara kɛ maa si tun ma mɛn fɔlɔ k'a fɔ ko fɛlɛtɔn don min bɛna se ka kanbɔ jamana ɲɛma kalafili nata senfɛ. Ni ye Monsieur Baro yɛrɛ ta k'a lajɛ a jukɔrɔma dondonnen don fanga sɛnɛmatɔn fɛlɛtɔn 7 fɛ minnu ni u y'u fanga fara ɲɔgɔn kan san 2016 ka dan sigi Yaya Jambe ale ka san 22 fanga la. Adama Baro Gambi jamana ɲɛma bi fanga ta waati min na a kɔni tun y'a yira k'a fɔ san 3 a bɛna kalafili baaraw ka olu sigi sen kan min senfɛ ale yɛrɛ kɔni tɛna a kan bɔ k'a daminɛ o waati fo bi i b'a ye k'a fɔ jateminɛw kɔni b'a la ka kɛ nin maa kofɔlen ale kɔni nɔfɛ san 2019 ani janvier kalo san 2020 nisɔngoya taama caman o kɛra Gambi ale jamana kɔnɔna la ka sabu kɛ nin maa kofɔlen min kɔni filɛ nin ye a tun b'a la ka sariya dɔw ta minnu ni Gambi jamanadenw ka kow tɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Lotɛli dɔ bɛ ale maa ɲɛmaaba ka taa se maa 3 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔnɛra u ni na. Adama Baro a ka kɔrɔfɔ in kɔni senfɛ ka ɲɛsin Gambi jamanadenw
jamanadenw ma terrain sanfɛ terrain min ni a bɛ Bako, Banjul ani o cɛ bi taa kilomɛtiri 12 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la. A ka kuma labanw kɔni na a y'a yira k'a fɔ ale b'a dɔn waati bɛ cogo min na bi foyi man tɛ ka to yen, wa a y'a yira k'a fɔ danaya min dara ale Adama Barrow kan a tɛna bɔ maaw kɔni jigikɔrɔ. O kɛra a ka kuma labanw olu kɔni ye. Nin dɔgɔkun daminɛ min filɛ nin ye ka taa se fo a laban ma, a bɛna kɛ dɔgɔkun jijalen ye ani dɔgɔkun belebele ye Libi ale jamana kɔnɔna la cogo min solution ani fura bɛ se sɔrɔ Libi ale gɛlɛya la. Sigikafɔba min ni a bɛ Libi jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ a baara ka ye ka kuncɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna la. Conseil de la présidence ni o ye jamana ɲɛmaayaso marabaw olu ka ɲi ka sugandi sani février kalo tile 5 nata o kɔni cɛ. Maa minnu bɛ Libi sigikafɔba la ni a ɲɛmaaya ani a denfaya bɛ ONU bolo diɲɛ seleke 4 tɔnba u seginna ka sigi tuguni tɛnɛ février kalo tile gale san 2021 cogoya min na ka se ka ministre ɲɛma kura ani conseil présidentiel ka se ka olu sugandi Libi ale jamana kɔnɔna la. Ninnu ka baara bɛna ɲɛsin ka transition ni o ye furancɛla fanga ye ka o kɛ basigi kɔnɔna la ani ka kalafili baaraw labɛn décembre kalo nata san 2021. Libi délégué minnu bi kɛnɛ kan a bi tali kɛ maa 70 ani maa 5 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la minnu bɛɛ lajɛlen bɔra Libi fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ, wa olu de ka ɲi ka nin maa kofɔlen ninnu kɔni sugandi sani juma nata o kɔni cɛ. Maa minnu tɔgɔ bi gafe la a bi taa maa 40 ani maa 5 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la cɛbaw don, muso o ye maa 3 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ye. Conseil présidentiel ale ka ɲi ka labɛn ni maa 3 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ye. Maa 2 laban olu bi kɛ fɛn min ye dangaw ye ni an k'u ma ko adjoint, wa o maa 2 laban minnu filɛ olu fana de ka ɲi ka bɔ marabolo 3 kɔnɔna la Libikaw fɛ yen. N'i y'a ta k'a lajɛ maa 21 minnu ka ɲi ka kɛ minisiri ye i b'a ye k'a fɔ maa 13 olu bɛɛ lajɛlen bi bɔ Tripoli kɔnɔna la ni o ye Libi ale tilebiyanfan o kɔni ye. Wa ka kɛɲɛ ni jateminɛ labanw fana kɔni ye i b'a ye k'a fɔ gouvernement maa ɲɛma ni o ye ministre ɲɛma ye ale ka ɲi ka bɔ marabolo kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mistrada ale yɔrɔw kɔni na. Kabini novembre kalo tɛmɛnen sigikafɔbaw bɛn mi se sabati Libi kɔnɔna la olu nu donna, wa an bɛ yɔrɔ min na i ko bi maaw bi se a fɔ taarɛ ka sabu kɛ baaraw taabolo kɔni bala ka maaw nisɔndiya nin waati kofɔlen kɔni na. Siga kɔni tɛ min na tile 5 ministre ɲɛma kura o ka ɲi ka yira Libi ale jamana kɔnɔna la. Nanzarala jɛkuluba Union Européenne ka fara États-Unis jamana kan olu kɔni ye wele bila Russie jamana ma u b'a la ka min kɛ taamakɛlaw la nin waati in na minnu b'a la ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Alexei Navalny ma u k'a bɛɛ lajɛlen dabila. États-Unis jamana secrétaire d'État kura ni o ye Anthony Blinken ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ polisilakaw b'a la ka ko minnu kɛ nisɔngoya taamakɛlaw la ani kunnafonidilaw la ko bagaya waleya o kɔni don. Washington wele bila Moscou ma maa bɛ k'a fɔ olu minɛlen don k'a bɛɛ lajɛlen bila ka sabu kɛ u b'a la ka kɛlɛ kɛ u jo kan hali Alexei Navalny yɛrɛ k'ale fana bila. Moscou kɛlen ka kɔrɔfɔ mɛn u ye jaabi kɛ u y'a yira k'a fɔ ko minnu tɛ États-Unis jamana ɲɛsira la u b'a la ka u data ka don o la. Nin ye Rusi jamana kɔnɔna ko de ye wa Rusi jamana dɔrɔn de bɛ se nin ɲɛnɛbɔ. O cogo kelen fɛnɛ don nanzarala jɛkuluba Union Européenne olu ka maa min ɲɛsin bɛ u ka kulu ni jamana gɛrɛw cɛ taama ma Joseph Borrell ale ye kunnafoniya dɔ bila ka Twitter o kɔni sanfɛ. A y'a yira k'a fɔ ko minnu b'a la ka kɛ Rusi jamana kɔnɔna la nin waati in na o ye ko ye ko minnu ti bɛn wa wajibi don olu kan k'u da don a la k'a sabu kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ bɛ Rusi jamana ni jamana gɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ fɔ min ma ko engagement international. Ni o kow ye tiɲɛ ye diyagoya don olu kan u k'u da don nin ko ninnu na. An bɛ waati min na i ko bi Rusi jamana kɔnɔna la juru kɔni kun samalen don kosɛbɛ Alexei Navalny nɔfɛ maaw ani Vladimir Putin ka maaw ni ɲɔgɔn cɛ.
Niger jamana kɔnɔna la jamana sariya sunba kɔlɔsibaw ni o ye cour constitutionnelle ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛma kalafili tako filanan baaraw bɛɛ bena sigi sen kan février kalo tile 21 nata san 2021 dati kofɔlen min kɔni filɛ nin ye jamana ɲɛma kɔrɔ Maman Ousmane ka taa se hali bi Mohamed Bazoum ma olu de bena masaranga sɔ ka o kɔni kɛ tala ka u kuwa da ɲa na n'a ma ɲa k'a fɔ fanga sɛnɛmatɔn maaw tun y'a ɲini k'a fɔ ka kalafili baara minnu kɛra k'a bɛɛ jɔsi cour constitutionnelle maaw kɔni ma sɔn o kofɔlen kɔni ma Buba Maman ni ale ye cour constitutionnelle ma ɲɛmaa ye Niger jamana kɔnɔna la ale kɔni y'a yira k'a fɔ o baara laɲinini min kɛra fanga sɛnɛmatɔnw fɛ o kɔni ma nɔgɔ n'i y'a ta k'a lajɛ ministre ɲɛmaa kɔrɔ Seni Umaru ale de nara jɔyɔrɔ 3nan na Alabe Abuba ale nara jɔyɔrɔ 4 na o kɔni na wa cour constitutionnelle ma ɲɛmaa y'a yira k'a fɔ kɛmɛ sarala jamanaden ma 99 ani kunkanfɛn olu de bɔra ka taa kalata n'i y'o tɔ k'a lajɛ o ti tɛmɛ maa weteta miliyɔn 5 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko kan Mohamed Bazoum ani Ousmana ninnu bɛɛ lajɛlen de kan ka sigi ka fɔ bolo da fɛn min ye cɛbɔ 28 tɔ minnu bɛ yen ni olu ma jɔyɔrɔ sɔrɔ u ni olu bi se u fanga fara ɲɔgɔn kan cogoya min na fanga sɛnɛmatɔn fɛlɛtɔn 18 olu kɔni ye u tɛgɛ di ɲama cogoya min na n'a ma ɲa k'a fɔ fanga sɛnɛmatɔn maa dɔ bi ta tako filanan na u bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin o maa kofɔlen ma juru kun o kɔni samalen do bi kosɛbɛ Niger ali jamana kɔnɔna la ka sabu kɛ politiki ko o mankan ye. Somali jamana kɔnɔna la u ka faaba ni o ye Mogadiscio ye Bamaci walekulu min ɲɔɲɛlen do ni a tɔgɔ Al-Shababu ye olu fana kɔni ye janda fɛn min ye mobili dɔ la min ni a kɛra hôtel la hôtel min ni an k'a ma ko l'hôtel Africa a kɛra dimanche tɛmɛnen nɛgɛ kaɲa 17 ale waatiw kɔni na maa 9 olu de bɔnɛra u ni na maa 10 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu banara o ye jatedaw ye minnu bi se la kalifɔlɔn ka sabu kɛ hali bi sɛgɛsɛgɛliw olu bi sen na n'i ye hôtel Afrique ta k'a lajɛ Mogadiscio Somali faaba kɔnɔna la yɔrɔ do yɔrɔ min ni gouvernement baarakɛlaw ani jamana cakɛ baarakɛlaw olu caman kɔni bi taa ni l'hôtel kofɔlen olu kɔni na finitigilakaw olu caman bi taa ani fo ka taa se maratigilamaw ma olu caman kɛyɔrɔ ye ni hôtel belebele ale kɔnɔna kɔni ye maa 3 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko a bi tali kɛ Bamaci waletigilamaw la mobili kɛlen kɔfɛ ka pan u bolila ka don bâtiment o kɔnɔna la ka tasuma wuli client olu kɔni kan hôtel la hôtel min ni gouvernement cakɛlaw politikimaw ani ka taa se chef de communauté olu bi ɲan sɔrɔ ye waati bɛɛ seriyaw kɔni y'a yira k'a fɔ waati min na nin ko kɛra finitigilakaw kɔni nara kɛ ka hôtel fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔni lamunu kisɛw cira fo ka taa se sufɛla ale waatiw olu kɔni ma Bamaci waletigilama 3 minnu filɛ olu bɛɛ lajɛlen kɔni fagara ani min yɛrɛ fɛnɛ sɔnna ka don mobili kɔnɔna la hali sisan ka sɔrɔ ka mugu ka o kɔni jɔsi ale yɛrɛ fɛnɛ tora a la Somali kɛlɛkɛcɛba dɔ bɛ Mohamed Nur Galal ale fɛnɛ tora a la se ministre kɔrɔ dɔ fɛnɛ ma o fɛnɛ tora nin ko in fana kɔni na nin kɛra waati la waati min ni Somali jamana b'a la ka jamana ɲɛma kalafili ni wasaden kalafili baaraw labɛn ka sabu kɛ jamana ɲɛma Farmajo ale ka mandat bi ban février kalo tile 8 nata gɛlɛyaba o kɔni bɛ gouvernement central ani marabolo caman ni ɲɔgɔn cɛ bi Somali ale jamana kɔnɔna la politiki ko binna kun kan caman kɔni y'a yira k'a fɔ Somali bɛna gɛlɛya ye a ɲɛ la tuguni. Ayiwa tele hɔrɔnya jabarani sugantiba cɛ muso denmisɛn ani mabakɔrɔ anw ye kunnafoni minnu sɔrɔ ka bɛɛ bi i ka dɔn k'a fɔ araba ma ni an tilenna silamɛya kalo 6nan tile 20 na san 1442 kɛra ka hijira san jaci la o min fana bɛna février kalo tile 3 ma san 2021 o de kɛra ninnu ye ni ala sɔnna kunnafoni minnu bɛ an bɛna olu da aw kulo kan
ni ala ye siningene juma jira ana min ni u bɛ bɛn silamɛya kalo 6 na tile 22 ma san 1442 kira ka hijira san jati la o min fana bɛ bɛn février kalo tile 5 ma san 2000 ani san 21 igmatin silamɛya kɔnɔna na kulu min ni o bi wele ko al murshiduna mɔgɔw ni o ye bilasiralikɛlaw ye sa olu ka wajulu kɛnɛ belebele o bɛna na labɛn quartier Mali kɛnɛbani kan ni setigi Alahu subhanahu wa taala ka jɛn kɛnɛ yɛrɛ bɛna daminɛ kabini nɛgɛ kanɲɛ 16 ola abin ɲini an kelen bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛɛ ka ye kɛnɛ kan a bonya ni a hɔrɔnma kosɔn ni ala ma basi kɛ belebele Seydina Cheikh Umar Seydou Kulubali Farikom a kɛnɛ ɲɛmaya bɛna kɛ ale yɛrɛ de bolo fo ni lako gɛlɛn ye a bali tali la o ma tɛmɛ ka bɔ sa sibiri don fɛn min ye silamɛya kalo 6 na tile 23 san 1442 kira ka hijira san jati la min ni o fana bɛ bɛn février kalo tile 6 ma san 2000 ani san 21 ni ala sɔnna ikmani silamɛya madu dalaw ko bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Cheikh Tidiane Traoré ale ka concert belebele la sibiri don ni ala ma basi kɛ Sabalibugu centre togola kɔnɔ kabini nɛgɛ kanɲɛ 21 waati o la an bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka taa belebele in tanukan dumanw fo ka taa se ala n'a ka kira tanukan dumanw lamɛn o kɔfɛ kari do sa fɛn min ni u bɛ bɛn silamɛya kalo 6 na tile 24 ma san 1442 kira ka hijira san jati la min fana bɛ bɛn février kalo tile 7 ma san 2000 ani san 21 tɛnɛsiw kalan kɛnɛ o bɛ sigi Bako Jikɔrɔni Ndolanci kɛnɛba o sanfɛ ni ala ma basi kɛ tɛnɛ do sa silamɛya kalo 6 na tile 25 san 1442 kira ka hijira san jati la o min fana bɛ bɛn février kalo tile 8 ma san 2000 ani san 21 ni ala sɔnna tɛnɛ do kalan o baro bɛ latɛmɛ silamɛya du belebele kɔnɔ Bako Jikɔrɔni hɛrɛma kɔnɔ nɛrɛ kɔrɔ o la ni o baro bɛɛ lajɛlen kunfuri la sa sibiri do février kalo tile 10 ani 3 san 2000 ani san 21 ikmadin silamɛya muso denmisɛnninw ni o ye a jɛntiw ye olu ka biro sigili san 14 nisɔndiya a ala fo n'a a ala barikada kɛnɛw bɛna sigi sɛbɛnnikɔrɔkaw fɛ nɔ Ndolanci kɛnɛba min ni o filɛ nin ye polisiso 9nan kɔfɛ ni o ye 9e arrondissement ye a kɛnɛw baaraw bɛna daminɛ kabini selifana seliw kɔfɛ ni kuranɛkalanw ye ka taa se darisudenw ni discours diw ma lakasara seliw kɔfɛ sa kiraw ni nabiɲumanw tiɲɛtaba Seydina Cheikh Umar Seydou Kulubali Farikom ale yɛrɛ na ye nin kɛnɛ in kɔnɔ ka kuncɛ ni a ka bilasiralikanw ni a ka dugawu kologɛlɛnw ye sufɛ an bɛ sigi ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko kura sɛbɛnninkɔrɔ o Ndolanci kɛnɛ kelen in kan wajulu kɛnɛ o sanfɛ an b'a deli ala fɛ ala ka baaraw bɛɛ lajɛlen latɛmɛ an bolo hɛrɛ ani baden na san 10 ani 3 caman bɛ ala bolo ala k'o di an n'u ma belebele nin waati na an n'a foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin a n'a bɔnna kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo silamɛya du belebele in kɔnɔ Bako Jikɔrɔni hɛrɛma kɔnɔ nɛrɛkɔrɔ la k'a deli masa Rahamani fɛ ala ka an ɲɛ mɛn o bɛɛ lajɛlen na ayiwa an bɛ kuntala surunali kɛ ni de bɛ dansigi kɛ bi su in na kunnafoni na sini ni waati kelen na aw ni Hawa Gindo bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ kunnafoniya wɛrɛw ɲini ka di aw ma min ni nin si tɛ kelen ye an ka jamana yarabi ala ka kɔlɔsima ka basigi su hɛrɛ bɛ masa Rahamani bolo ala ka di ne ni aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma Bamukɛnɛ ani Basiru Kulubali ala ka hinɛ u ni silamɛ fure bɛɛ lajɛlen na kira bonya ni an karamɔgɔ Faruku n'a ka denbaya sanuma in barika ni o hɔrɔma kosɔn sɔli ala rasuli